An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw cɛw ni muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula aw ka kunnafoniw kɛnɛ nin y'o sigilen ye Jani Point ML FM kan an bɛ laseli kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la wulada in na an n'an da don kɔkan kibaruya dɔw la Zimbabwekaw fɛ yen subaw ka so ko maa 16 su taara ye subakuntigi ka so dugu wa Jacob Zuma san 81 k'a b'i kama jamanakuntigiya nafɛ o y'a ka wari u y'olu gele Mali ale ye bololandurati badenya ta k'o sigi sen kan Senegal ko ale bɛ ye kɛnɛ kan Côte ko a bɛ ye kɛnɛ kan Tunisie fana ko u bɛna yaasa u ni Mali ka o badenya-durati kɛ min bɛ daminɛ sibiri don ni Ala sɔnna ma kɔkan kibaru ni kɔnɔna kibaru min mana sɔrɔ o la an na o da maaw tulo ka wulada in na k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn su in na fana ni Ala sɔnna ma min ye débat politique an b'o kɛnɛ sigi 21h wagati Bulan Baro ka bɔ M5 RFP la ale ni Pape Diallo olu ka tɔnkura in tɔgɔ ye ko quartier général de la révolution ni na kɛ Amara Sagona tɔn ye dɛ nin tɔgɔ sugu ninnu ka d'ale n t'a dɔn n'a b'a la i t'o la a ye kɛmɛ kɔni hali ni burufiyɛlaw nana k'olu tɛ rasaw ye révolutionnaire kɛmɛ bɛ t'olu nɔfɛ koyi 300 mana ya 100 ma tunun la 100 taar'o nɔfɛ kuma tɛ 120 ma Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma marsi kalo tile 21 alamisa san 2024 an b'aw fɔ aw ɲɛna ko aw bisimila an ka kunnafoni olu kɛnɛ ka bi ye sunkalo fana tile 11 ye batokɛlaw Ala ka olu bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka sunkalo timɛko ɲuman jira an na Ala ka musaka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Menakakaw olu ka kin min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Madina kuranko gɛlɛya in na olu ka batiri kelenni min ye o jigi u ka misiri kɔnɔ ko dɔ ye Ala minɛ ka t'o ta n tigi tɛ siran Ala ɲɛ dɛ maaw ka batiri a tɛ komi sisan ni mɔgɔ min nana ka na fala ka onduleur ta ka taa n'o ye sa wa a jiginin kelen binu ye kuran di a ma kuran di fala jigi an ka siran Ala ɲɛ koyi lahara bɛ se dɛ misiri jiginin kelen batiri ni funteniba bɔ in na ni kurantanya in na tiɲɛna maaw ka siran Ala ɲɛ sunkalo musow bɛ k'u fasa fili yaasa u ka se ka baraji caman sɔrɔ maaw ko mɔni min ka di u ye kosɛbɛ ŋɔ min ka di u ye dɔw yɛrɛ ko k'olu ta kɛ seri ye dɔw ta ye maɲɔ ye ni Bamakɔ b'a fɔ ma ko kaba nin bɛɛ mugu de kan ka bɔ o mugu bɛ bɔ yɔrɔ min na sa o kɔni ye masinsow ye kurantigɛ ma nin waati in na ko musow kɔni bɛ masinso bɛlɛn de kɛ koyi sabula ni kuran bɛ na n'a t'aw ka kin na don min i teriw ɲininka ani limanaw ko dɔw ka ɲɔsi masin o bɛ fɔ Jelibugu la nka olu yɛrɛ bɛ Sabalibugu ko kuranko basigibaliya ko o de nana ni nin ye ɲɔmugu ka se ka bɔ kabamugu ka se ka sɔrɔ maaw ka se ka mɔni min ko n'aw y'a sɔrɔ baaraw ni baara caman tiɲɛnen don bi sunkalo kɔnɔna in na ko kɔnɔbara kɔni tɛ se ka to ten k'o de la ko musow ko masin ɲinini u y'o fana fara u ka bolo la dɔw bɛ yen ko n'u ye nasansegi jigin ka ban sɔgɔma u b'u ka ɲɔ da u kun sa ka masin de ɲinini daminɛ fo ka taa se wulada ma k'a timinanja kɔni a bɛnnen don musow la nin waati in na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sabula aw ka mɔni yɛrɛ tɛ e ka suntigɛ la e ka suntigɛ mɔni ma don a la fɔlɔ mɔni t'a la fɔlɔ Ala k'a nɔgɔya halisa ka kɛ n'ale kurantigɛ ko in ye Gawokaw fɛ yen kununko énergie bolofara min bɛ Gawo kɔnɔna na ayiwa a fana filɛ ka Bamakɔkaw ladege dɛ ko n'Ala n'a kira sɔnna ma ko Gawokaw bɛna lafiya sɔrɔ tile 2 in kɔnɔna na anw ye nin caman mɛn yan dɛ
est ce que hali ni ma farati ka bɔ ko courant min na mɔgɔ bɛ da yɛrɛ la tuguni yɛrɛ o ti lamɛn o ɔ gawo kamalen k'a kumana kunu wulada fɛ ko kin caman bɛ yen ko olu ye courant sɔrɔ baaraw bɛ sen na a kɔni ye laseli kɛ ka kɛ ni gouverneur o taara ka taa gawo ale courant o bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ka to ka o ko lajɛ halisa sunkalo ko hukumu kɔnɔna na denmisɛnninw bɛ waleya bin kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko yogoro ani salawale ale bɛ daminɛ ni sunkalo ye tile 10 sɔrɔ laada don ale ni diinɛ ti ɲɔgɔn ɲɛ sira la nka diinɛ kow bɛ a la salawale n'o y'a sɔrɔ npogotigiw olu b'o kɛ min ye kamalenninw ye kabarugɛndenw ye olu kɔni ta ye yogoro ye u denmisɛnninw sa u b'u yɛrɛ kɛ ko caciribɔlaw ni ɲɔgɔlɔnbɔlaw ka ɲɛda ninnu kɔni baari ni jɛmanw ye sa musomanninw ta ye jidunu ni kala ye bɛɛ lajɛlen n'i ka dɔnkili tɛ wa ko ninnu de bɛ yaala sa su kɔnɔna na fo ka taa se waati jan ma k'an ka taabolo min don ko a ka ɲi a k'an ka banba a k'an ka sinsin ko nka bamakɔ kɔnɔna yan ko denmisɛnninw tɛ kinitɔ minɛ dɛ k'u ko k'olu ye yogoro ye ko nka olu ti kinitɔ dun yogoro ye dɛ olu ti totɔ dun yogoro ye wa olu ti maa ka ɲɔ minɛ ni wari t'i bolo kɔri ko yogoro dun a kɛkun t'o ye a kɛkun ye min ye denmisɛnw bɛ bɔ n'u ye fɛn o fɛn sɔrɔ u b'a fara ɲɔgɔn kan u fara waati ɲɔgɔn na u t'a bila dɔ fɛ yen ni sunkalo banna a bɛɛ lajɛlen bɛ tobi a bɛ na ka taa faro nin yɔrɔ d'a ma danganda la ko nka k'o taabolo n'o kɛcogo o tununnen don bamakɔ kɔnɔna na yan k'o de la denmisɛnnin caman kɔni bɛ yen u bɛ ka yogoro kɛ bi k'u tɛ se a kɛcogo la nka u ka to ka ORTM lajɛ Sofa Ibrahim ale bɛ yogoro émission kɛ a bɛ kuma di maa minnu ye yogoroya kɛ ka tɛmɛ minnu b'a ɲɛdɔn kɔrɔ minnu b'a la an ka tabiyaw la n'a kɛcogo o la denmisɛnninw n'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko wariko tɛ min ye laada don laada min don a bɛ kɛ yaasa ka se ka adamadenw tin don ɲɔgɔn na n'o tɛ hali sukarodi tɛ diinɛ ye o a tɛ kuranɛ fansi o nka an b'a kɛ ka ɲɔgɔn bonya de ka tobili kɛ sunkalo kɔnɔ ka taa di buran ma n'a se b'i ye de don jagoya tɛ fɛn tɛ fana ko min wajibiyalen don mɔgɔ kan n'an bɔra sunkalo hukumu kɔnɔna na kuna siniko wa an t'a dɔn kununko de don an ko an sɔnkokaw fɛ yen maa dɔw bɛ kuna siniko don maa dɔw bɛ ko u kɔni ye olu dɛndɛn ka taa n'u ye jɛkulu marifatigiw kɔni y'u salosa ka taa n'u ye maa 6 de kun u tun b'u ka sariyatiw kan n'o y'u ka fali wotoro ye k'u y'u labila dɛ u labilalen kɛba ka n'u ka so tesiti kɔnɔna na k'u y'u datigɛ bɛɛ la ko jɔnni y'aw minɛ k'o tɛ maa ka sira ye k'aw ni jɔnni kun don k'o tɛ maa ka sira ye k'u kɔni ye min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn an bilara a ye dugawu k'an ye a tɔ k'o b'u n'u minɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ u bilara cogo min na fana mototigi minnu y'u ta olu de nan'u fili dugu kɔnɔ ka taa n'u yɛrɛ ye Segu Masina mara la ke Masinakaw fɛ yen ko ji sarako daminɛna dɛ ofisi Niger kɔnɔna na min ye ke Masina ye ofisi bolofara min bɛ yen ale sera ka sefa wari miliyɔn 287 sɔrɔ k'a sɔrɔ a kan ka wari min minɛ o yɔrɔ in na jisɔngɔko la o bɛ taa miliyɔn 750 la ni waati in na ko ni musaka mun sera ka sɔrɔ 100 sarada la o bɛ bɛn 35 ma kibaruya in kɔni dira ofisi Niger bolofara ɲɛmaa min bɛ ke Masinakaw fɛ yen k'a ɲininen don maaw fɛ sa k'u k'u jija k'u ka se ka ji sara di yanni nin kalo in tile 31 tɛ ko o y'a don laban ye nin gɛlɛyaba in fana na ji sara bi wajibiya maaw kan nin sɛgɛnba in na in fana wa u k'an ka fɛɛrɛ tigɛ ninnu dɔw la ni maa min bɛ yen ni kɛnɛ bɛ yen n'i bɛ sɛnɛ kɛ n'i ye sɛnɛ kɛ u na tila k'a minɛ i ka ɲɔ bɛ i ka malo la o ka fisa n'o tɛ n'a fɔra ko k'a bɛɛ kɛ ni fanganifin ye tan maa caman na taa k'i ka baara to jamanakuntigi ale tɔgɔla musaka min bɛ yen ni a kɛlen don ka wari bɔ o la k'o bila ko k'o kɛ ka maaninfinw ni salo k'u ni lahinɛ k'u dɛmɛ ni dɛmɛ n'an ye min b'a to u bɛ se k'u ka sigi bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min Bangɔni ale ni hippodrome na k'u taara château 2 dilan ye min ye Bangɔni ye olu kɔni ta ko o waleyaw bɛɛ lajɛlen kɛra Agibu Danbele ɲɛna Agibu Danbele min ni ale yɛrɛ ye jamanakuntigi ka maa sugandire ye a ka ɲuman minnu bɛ kɛ maaw ye o ɲɛmaaya bɛ ale bolo château 2 in kɔni k'u ye kelen bila groupe scolaire Ina Yaro la Bangɔnikaw fɛ yen plateau min ye filanan ye sa école Nelson Mandela ko o y'o sɔrɔ commune 2 kɔnɔna na hippodrome kaw fɛ yen waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɛmaaw ɲɛna ekɔliso kuntigiw
min ye kinkuntigiw ye kamalenkuntigiw ka taa fara maire lakaw kan k'olu bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya yira ka bonyamasegin kɛ jamanakuntigi ye a ye ji dili min kɛ u ka ekɔliso ninnu na k'o diyar'u ye kosɛbɛ ɲɛmaaw fana ye layidu ta ko n'ala sɔnn'a ma min ye jibondo ninnu ye n'o ye sato ye u na se u minɛcogo ɲuman na Agibu Asimi Danbele y'a yira k'a fɔ a ka kuma na ko min ye sunkalo min jɔlen filɛ nin ye ko jamanakuntigi kɛlen don ka musaka don balo la balo bahirika k'o fana diliw fana bɛ yen ko min ye silamɛ diinɛ maaw ye a bɛ ka di olu ma cogo min kerecɛn diinɛ maaw a bɛ ka di olu ma o cogoya kelen na lujuratɔw se tɛ maa minnu ye ko ka olu ka suntigɛw k'olu matarafa Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Agibu y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ junior tɛ ya junior de tɛ ya wa ko ale Mali bɛ taama ka ban ni Asimi ka bonyaw ye ko yanni sunkalo cɛ ko donc ko ji min dilen filɛ ninnu ma nin ye k'o bɛ tali kɛ o ko hukumu kɔnɔna na Jeux africains min bɛ ka kɛ Ganakaw fɛ yen a senfili ni bolofili n'a bɛ fɔ o ma ko taekwondo kilo 57 Maimuna Konate ko ale wulila k'i jɔ ni jɔyɔrɔ sabanan ye Fanta Traoré kilo 67 la ale fana wulila k'i bɔ ni jɔyɔrɔw ye ni na kɛ Mali ale ka médaille sabanan ye Jeux africains ale kɛnɛ ka Ganakaw fɛ yen ko alisa ko garisigɛba an na ka tila ka médaille dɔw sɔrɔ hali bi sabula ko min ye an ka baara tɔw olu bɛɛ lajɛlen ma kurunbɔ kari fɔlɔ denmisɛnnin wɛrɛw bɛ yen k'olu sen kan ka don ndolanci la a ko fana na ani ka taa se farikolo ɲɛnajɛ taabolo wɛrɛw ma tenisiw ka taa fara min ye nɛgɛsoboliw kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan ye ko an k'an tulomada yanni olu fana taw ka daminɛ nka ko senfili ni bolofili n'o ye taekwondo kɔni ye ayiwa fala ye ni ni Maimuna Konate bɛnna ka n'i k'a kan dɛ kilo 57 don a kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲamada ye Ganakaw fɛ yen kebaye ko k'i dusu bɔ ka teli kilo 76 bɛ yen n'i sera olu fana ma musolakaw don dɛ u sen ka teli u bolo ka teli zɛgiliw olu maa 27 min taara yaasa u ka taa sa Marokokaw fɛ k'olu sera yen koyi u sigiyɔrɔ k'o bɛnna Marrakech ma min ye Eric Sékou Sall ye Mali ka lasigiden min bɛ yen ko a ye kunnafoni di kɛ yen a y'a yira k'a fɔ ko joueur minnu talen filɛ nin ye ko taku min bɛ u la kunnafoni di muso dɔ y'a ɲininka ko o kuma na ko mun de bɛ ni Bisuma cɛ a ko bi ale k'an ka baara min kɛ Bisuma jɔyɔrɔba tɛ o ko in na nin waati in na fɔlɔ muso seginna ka ɲininkali kɛ tuguni ko o kuma na a tɛ se ndolanci la a ko a bɛ se nka nin waati in na maa minnu galabu ka kɛnɛ n'u sen ka teli n'u bɛ ndolanci kosɛbɛ ale olu wele muso seginna ka ɲininkali kɛ tuguni a ko ale ma Bisuma gɛn ka bɔ Mali la dɛ a m'a gɛn ka bɔ Aigle la nka nin waati in de la ale mago de ma se a ma o bɛ kɛ joueur bɛɛ lajɛlen na wa o de ɲɔgɔnna kɛra Bisumila foyi ma fɔ o ni ɲɔgɔn cɛ ale yɛrɛ n'a ma ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru la ka kuma lisi bɛ bɔ i n'a fɔ a bɛ bɔ cogo min na kɔrɔlen ko wa k'a bɛ se ka kɛ fana siɲɛ wɛrɛ ni Bisuma ye forme sɔrɔ ale b'a wele n'o tɛ ko foyi tɛ ale Eric Sékou Sall ale ni Ivu Bisuma ani ɲɔgɔn cɛ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ sa ko sini juma Moritani kɔni man k'an dasi tiɲɛ na dɛ an n'an ka ko bɛɛ Moritani karima sina ninnu kɔni bɛ se ka ko dɔ k'an na nka Moritani fana man ka se k'o k'an na keba i ka cɛ tume n t'a dɔn n'a bɛ jouer an n'u ka match la mars fɛn do Osimhen an n'olu bɛ jouer le 26 mars ala k'o bɛɛ yira an na Mali farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale ye laɲini kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ko min ye badenya ndolanci min bɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ n'o ye bolola ndolanci ye sa ko k'o badenya dɔ sigi anw yɛrɛ fɛ an ka jamana kɔnɔ min ye tournoi international de l'amitié du basket I-18 ye ko jamana minnu kɔni ko k'u bɛ na ko équipe nationale 8 ko o b'a la cɛw ani musow min ye jamana 5 ye u bɛ bɔ olu kɔnɔna na Mali ale bɛ cɛw ni musow ale ka taw bɛ olu la Côte d'Ivoire taw olu bɛ cɛlakaw la min ye La Guinée ye o ta ye cɛw ni musow ye Sénégal ta ye cɛlakaw ye Tunisie ta o ye cɛw ni musow ye ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛ na Mali kɔnɔ baara k'a bɛ daminɛ sibiri min ye ballon ndolanci tɛnɛ min tɛgɛ dalen don Salamatu Mayiga la n'a bɛ AC Amdalayi kɔnɔna na ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ minisiri yɛrɛ k'a ye gafe kɛ conseil des ministres la ka nin kibaruya da jamana ɲɛmaaw tulo kan u ka yamaruya di a ma baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na wa k'a ɲininen don minisiriw bɛɛ lajɛlen fɛ ani maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen ko an ka bɔ ko ka ye nin ɲɛnajɛ kɛnɛ kan e kiba kɛlen ka suntigɛyɔrɔ sɔrɔ kɔni basikɛti ka di ale ni Mohamed Kulibali basikɛti ka di Mohamed Kulibali fana ye kosɛbɛ n b'a dɔn a bɛ taa nin kɛnɛ in kan nin kalo ye tile 21 n'o ye bi ye k'o ye yiri tɔgɔladon ye yiri turu ko o de ka ɲi kosɛbɛ
waati yɛlɛma min bɛ nin waati na ko kan ka to maaw kan ka yiri turu fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko diɲɛ seleke naani maaw ye bi don in ta ko k'a fɔ ko yiri turu don no yiriw ka turu ko yaasa min ye kungolo fandanbandaw olu caman bɛ se ka sigi cogo min ko jiri ko ye nɛɛma ye jiri ye lafiya ye jiri ye siniɲɛsigi ye maa min n'i kɔni ka diɲɛnabɔ kɛra k'a sɔrɔ i ma yiri turu ko bɔ k'u ma y'i la koyi k'i ka yiri turu k'a labonya k'a sinsin ko o de la a b'a to min ye an ka dugukolo ale bɛ suma nin waati laban in na ko u ye jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ ko kungokolo min yiriw bɛ ka tigɛ cogo bɛ ka tigɛ ka kɛ lɔgɔw ni saribɔnw ye o cogoya la maa wɛrɛw bɛ yen k'olu b'a ta k'a kɛ sojɔ yiriw ye nɔrɔbilali tɛ ka kɛ fan caman fɛ farafin jamanaw ni farajɛ jamana dɔw bɛ yen k'olu kɔni kɛlen don ka kungokolon caman de halaki nin waati in na k'a sababuya kɛ yiri tigɛ ye k'o de la sa yiridenw yiri minnu bɛ yen n'olu bɛ den kɛ k'olu dɔw kan ka tɔbɔtɔ ko yiri dɔw bɛ yen olu bɛ ka tunu ko fo fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa olu ka se ka to sen na o la sa don in kɔni sigili sen kan n'o kɛra san 1969 ɔrɔmukaw fɛ Itali k'a laɲini dɔw belebele dɔ ye nin ye bɛɛ lajɛlen k'i wasa don aw ye dɔ turu bi ya aw ba foyi turu tile in yɛrɛ la est-ce que ne ye yiri yɛrɛ turu yɛrɛ est-ce que a bɛ mɔgɔw yɛrɛ ma fɛ kuma tɛ yiri est-ce que a bɛ gɛlɛya dɛ u k'a to ni utu sera o ye yan yiri turu waati ye an na yiri turu o la n'an taara kɔ kan sisan Cadikaw fɛ yen Cad jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko olu ka dugu min bɛ yen n'o ye Telegeyi ye Telegeyikaw fɛ yen min ye sɛnɛkɛlaw ale ni bagan maralaw k'olu karilen don ɲɔgɔn na u y'a yira k'a fɔ ko maa 175 ɲɔgɔn na ko u y'o olu de minɛ nin waleya cɛjugu in kɛnɛ kan maa 42 ko olu de bɔnɛna u ni na sɛnɛkɛyɔrɔw la min ye bagangɛrɛyɔrɔw la u y'a yira k'a fɔ k'u kɔni ka cɛncɛn fo ka jamana fan de u ka jamana cɛncɛn fo ka fan de don Cad kɔnɔna na ko min ye région belebelebaw ye sɛnɛkɛlaw kɔni k'olu ɲɛ tana kɛlen don min ye bagan maralaw ye o kɛnɛ ninnu ka ye k'a kuma cayalen don fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ dugukoloko la ani baganw munumunu yɔrɔ ko sɛnɛkɛlaw fana ko k'olu ka yɔrɔw ka matarafa jamana ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ nin waati laban in na waleya in kɛlen kɔfɛ sa n'o nana ni faaliba ye maa 42 o fatura k'u y'a yira k'a fɔ ko ka baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɔ a kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan ko fo basigi o kana wagati min na Mali a gɛnnen kɔ ka bɔ o kɔnɔna na ani Niger ni Burkina min ye Faransi ye k'a ko k'a tɛ bɔ farafinna yan koyi ko fo a ka sigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ a yɛrɛ la o de la Emmanuel Macron a y'a ka maa mafalen dɔ bila ka taga min ye Gabɔnkaw fɛ yen Gabɔn jamanakuntigi n'o ye Brice Clotaire Oligui Nguema ye ka taa o kuma ɲɔgɔn ɲa ko Faransi sɔrɔdasi caman colo-cololen don dɔw bɛ Cadikaw fɛ yen dɔw bɛ dɔw bɔra Burkinakaw fɛ yen dɔw bɔra Mali la min ye Kɔnɔwarikaw fɛ yen ye sigiyɔrɔ jɔnjɔn tɛ ka sɔrɔ dɔw la k'u kun ye dɔw sangalamata Bɛnɛnkaw fɛ yen ko min ye Brice Oligui Nguema ye k'a lajɛ koyi kungokolo fandanbanda k'o ka ca Gabɔnkaw fɛ yen min ye Gabɔn dugu dɔw ye kaba k'u ka maaw bɛ yen pankurujigi kɛnɛ bɛ Gabaku bɛ yen ka ban fana ko ni dɔ farala o bɛɛ kan k'o na kɛ u sigiyɔrɔ ɲuman ye ko yaasa u ka se ka to yen ko nɔn tɛ k'olu k'u kɔ don farafinna na tancogo la ko ni balakacu kɛra ko Faransi bɛna na n'o mɔgɔw ye teliya la cogo di waleya in kɔni kuma a ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka na yaasa ka se ka na nin ci in fɔ Gabɔn jamana ɲɛmaa ye olu tɛ se ka ban o olu tɛ coup d'état téléphone tɛ se ka ale ma coup d'état kɛ o ale kɔni u ye fanga d'ale ma de salon kɔnɔmɔgɔ dɔ kun u y'a d'a ma dɔrɔn a ka continuer n'a ye bɛɛ ni garisigɛ don a fana kɛra jamanakuntigi ye muso 2 de b'a bolo a b'a fɛ ka 1 furu sa k'a ye kura wɛrɛ nin ye k'a bɛn'o furu ala ka hakili ɲuman d'a ma Afrique du Sud fɛ yen Jacob Zuma min ye jamanakuntigi kɔrɔ ye Afrique du Sud k'ale wulila kunungo sɔgɔma k'a sɔrɔ kiiri tigilamaw kɛlen don ka sɛbɛn dɔ ci a ma bɔlɔlɔ sira fɛ k'u y'a yira a la k'a fɔ k'a kɛlen jamanakuntigi ye san 1900 u ka jamana na k'a kun ye so dɔ jɔ k'o y'a tɔgɔla so ye musaka minnu tun bɛ ka sara a ye o so nɔrɔbilali la min ni jamanakuntigi so tɛ kelen ye k'o wari dili ko a fɔra ko k'o jɔ u ka kiiri sanayɛlɛ kiiri maaw k'olu de kɔni y'a fɔ First National Bank maaw ye k'u kana to cogoya si la kamalen bolo ka d'a ka musaka kan ko min ye musakaw kɔni n'olu bɛ don a ka compte kɔnɔ k'o to u ka don nka a boloden kɔni kelen dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen a kana na o ta wa a kana maa ci kana o nɔfɛ ko fo waati min na Jacob Zuma ka nin ko in datuguli k'o bɛ tali kɛ mun na kabini a yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'a ye cɛbɔ ye kalata nata in na a y'a yira k'a fɔ ko se o se bɛ a ye a damayira fɛn fɛn bɛ yen a na wuli k'o kɛ ko min ye u ka tɔnkɔrɔ ye n'o ye ANC ye ko o fagona k'o barika ban pewu k'o tɛ ka maa dulɔmaw sɔrɔ k'olu min ye tɔn tu tigɛ
olu de kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ bi ka jɔyɔrɔbaw ta o de la ko ale bɛna nin kan bɔ ko kaba a ye nin bɔ a da wa k'a ni hɛrɛ farala o jurukɔrɔ fɛn fɛn b'a la k'u y'a bɛɛ kanni daminɛ wa a ye chèque min di mɔgɔ ma k'u ka taa wari ta ko wari tɛ yen jamana yɛrɛ kan ka wari politiki b'a ye dɛ Jacob Zuma san 81 a bɛ o de la bi maa si t'a muso n'a denw dan dɔn wa min ye Nelson Mandela ye a n'o ye kɛlɛ ni kaso kɛ ɲɔgɔn fɛ maa min don ale y'a yɛrɛ kalan de a ma taa kalan kɛ dɛ a y'a yɛrɛ kalan de se ka i jija a yɛrɛ fo ka taa kɛ jamanakuntigi ye nka k'a ka jamanakuntigiya waati n y'a sɔrɔ Asimina u ka jamana kun bɛ kɛ batɛmɛsira ye donc sisan ko u y'a fɔ a ye kunungo musaka o musaka b'a tɔgɔla bankiw kɔnɔ o b'a dɔn Afrique du Sud ninnu faama ninnu olu ka musaka bila yɔrɔw ye kelen ye k'a tɛgɛ tɛ se ka da o kan Zimbabwekaw fɛ yen suba ɲɛmaa dɔ a n'a ka sudenw k'olu kɔni sigana de kɛra u la u ka polisilakaw de wulila ka sɛgɛsɛgɛli b'a boloda sɛgɛsɛgɛli min y'a to u taara sɔrɔ funangɛni 16 o su de bɛ kamalen ale ka so jukɔrɔla la u y'a ɲininka ko mun de kɛra nin waati ninnu na sa a ko ko ale kɔni min ye denmisɛnnin 251 ale b'o olu de ta k'olu kala suya la suya kɛcogo min ye sudenw ɲɛ suba ɲɛ suba kasa suba bɛ dɔn cogo min n'i y'i kelen do k'i kali i kun kan k'i ɲɛsin ale ma n'i y'i kɔ don ka na i kɛrɛ kan k'ale ɲɛ bɛ nin bɛɛ ye wa k'ale ye baara kɛ jamana in kɔnɔ maaba caman ye koyi ko juge tɛ ale dɔn ko non tɛ ko o kɔni b'a dɔn ka fɔ ko ale tɛ ko ale yɛrɛ filɛ cogo min na bi se min bɛ ale ko ale ye kira de ye koyi k'ale cilen de don juge ko a ma ko a na waatinin kɛ kasobon na fɔlɔ ko yaasa a ka lajɛ n'o y'a sɔrɔ suba don ni suba tɛ n'a sera k'i yɛrɛ bɔ o ko la u ye kamalen k'a tɔgɔ ye ko Ismail Soro Ngurunberga ale kɔni si bɛ san 56 la u y'a yira k'a fɔ k'u ka polisiw kɔni y'a minɛ ka taa n'a ye k'a bila k'a ko ko ale ye kira ye k'o de la ko ale bɛ ka nin laseli nin kɛ denmisɛnnin minnu tununna sa k'olu somɔgɔw kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ ko kamalen k'a kana bila dɛ nka u y'a yira k'a fɔ ko maa caman de bɛ yen minnu b'a dɔn min y'u ka jamana maa mafalen caman ye u tun y'a bila kasobon dɔ la u ka jamana faaba kɔnɔ n'o ye Harare ye jijilakaw y'a yira k'a fɔ ko k'a labɔ yen a n'a nɔfɛ maa 7 min minɛna ko ka taa n'u ye u ka jamana fan wɛrɛ fɛ ko nɔn tɛ ko maa min don a nɔfɛ maaw ka ca cogo min ko don dɔ la k'u nana kasobon gardien olu kun salo ko k'a labɔ sulukumɛlɛ ko ka taa ni a ye kamalen k'a ka kiiri ye mars avril kalo nata o tile 5 ye yaasa a taa n'a a bila k'o dɔn denmisɛnnin 16 mun su yera a ka yɔrɔ la n'a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ u ye a ko la cogo min na yaasa faamuyali bɛ se ka kɛ Tinisikaw fɛ yen olu kɔni y'a yira k'u bɛna na u ni Libi cɛ o datugu dɔɔni n'o ye frontière min bɛ olu ni Libi ni ɲɔgɔn cɛ k'a laɲini kɛ kun ye min ye Tunisie jɛmaw fɛ k'o de ye k'a fɔ nin waati in na maa caman de bɛ yen olu bɛna ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ u bɛ bulukutu ka bɔ ka taa olu yɔrɔw fɛ ka taa u yɛrɛ sɔrɔ Libikaw fɛ yen ko dɔw fana bɛ bɔ Libi ko ka na u yɛrɛ sɔrɔ olu fɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ tuguni ko ka kɔgɔji tigɛ ko ka taga Espagne ni jamana wɛrɛw la o de la k'olu y'a datugu fɔlɔ ko k'a daminɛ ntɛnɛn na ka taa se fo dɔgɔkun banni ma ko u bɛna jateminɛ kɛ fɔnkɔɲɔgɔnkaw fana caman ko o kɛlɛ bɛ ye a yɔrɔ la min ye Libi ta fanfɛla la ye o kɛlɛ fana kɔlɔlɔw ko y'a to ko u y'a datugu nin waati in na yaasa ni basigi ni lafiya nana tuma min u n'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka dayɛlɛ nka min ye dɔ in kɔni tuguli ye tungarankew ekɔlidenw baarakɛlaw maa minnu bɛ yen n'u ka sɛbɛnw dafalen b'u bolo n'u bɛ taa diɲɛ fan 14 fɛ olu y'a yira k'a fɔ ko waleya in ma diya u ye hali dɔɔni sabula a bɛna na olu bali u k'u ka baaraw kɛ k'a sɔrɔ u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dafalen don u bolo an ka kunnafoniw la kumabaw an b'o o dan yan nin waati in na ni Ala sɔnna ma su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 n'o ye 21 ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ débat politique ale kɛnɛ kan ko yalama mars 91 kɛlɛ in ko a ye mun ɲɛ transition a kuntala bɛna na ban waati jumɛn bilasigibaliya m'an ka jamana kɔnɔ ko yalama maaw bɛ ɲɔdɔn o la wa maa 2 min welelen don yaasa su in na olu kana n'u ka baro kɛ o ye Bulan Baro ye ale bɛ M5 RFP la Amadou Papu Diallo quartier général de la révolution ko olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan su in na ni Ala n'a kira sɔnna a ma Amara Keita ale tun bɛ yan min ye Keba Jalo ye ka taa fara Fala ye kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan débat politique kɛnɛ kan sunkalo a tile 11 Ala k'a timɛ ko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala ka batokɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ min ye sunkalo musaka a tɔ musaka ye Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye
ala k'an sɔn b'an sɔn ala k'an ka jamana kolosuma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga ala ka an bɛɛ lajɛlen ka barajiw bɛɛ lajɛlen minɛ sunkalo in ale lahɔrɔma kama